Maa min ye bololankolon, i bɛ fɛ Ala ka diɲɛ sɔrɔ, i ka dɔ sɔrɔ a la. Kuranɛ suran dɔ bɛ yen, an b'a fɔ: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. I b'i jija ka سورة الكافرون, n'o ye قل يا أيها الكافرون, i b'i jija k'a sɛbɛn siɲɛ 100. Mais a siɲɛ 100, a kelen o kelen, i bɛ basumala bila a ɲɛfɛ. A kelen o kelen, i bɛ basumala siɲɛ kelen bila a ɲɛfɛ fo k'a siɲɛ 100 dafa. O tuma, n'a siɲɛ 100 dafara, an b'a fɔ sɛ dɔ ma ko sɛmuso finma, i n'a fɔ cɛman tɛ, sɛmuso finman kirikiri, a k'a sɔrɔ couleur foyi ti a la. I bɛ dugawu d'a kan n'i ka diɲɛ sɔrɔ ko ani ka diɲɛ nafolo ko. I bɛ dugawu dɔ sɛ in kɛ, i b'a fa. O tuma, n'i ye sɛ in fa, a si kunkolo fɛn o fɛn ti dun, i bɛ se k'o fili yɔrɔ min ka di ye. O tuma, i bɛna قل يا أيها الكافرون siɲɛ 100 nasi, i bɛna kɛ ka sɛmuso finman kirikiri tobi, foyi ti k'a la, kɔgɔ ni tulu. O tuma, n'a mɔnna, i bɛ sɛ in dun, i b'a naji min. I y'a kɛ san waati min ka bɛn don min ma, ka se o san kunbɛ waati ma, n'i ye min ye, Ala don, Ala ka diɲɛ waati dɔ jira an na.